ni dagabana so minnu jɔlen na ni ye DSC Samake construction maaw bolo nɔ di awɔ DSC Samake construction maaw u bi so jɔ i be ala kale ko so ale dɛsɛna de u ka baara tɛ sojɔ dɔrɔn ye dɛ u be so planw ni ka olu bɔ BTP topographie u be ni bɛɛ lajɛlen ni ka o kɛ n'i b'a fɛ ka terrain san papier jɛlen DSC Samake construction bi terrain feere so finition ɲuman u b'o kɛ décoration u be o fɛnɛ ni ka o kɛ e de be station baara la i b'a fɛ ka station ni ka o jɔ u be station ɲɛnɛmanba ni ka olu fɛnɛ ka olu jɔ ka supasima ɲuman ka o k'i ka so la ka nɛgɛ ɲuman k'a la o n'a ɲɔgɔnna wɛrɛw i ka so jɔlen tɛ bin a yɛrɛ ma fiyewu DSC Samake construction b'a ka baara ni ka o ɲɛdɔn i mago bɛ kunnafoniya wɛrɛ la sa i senfa biribiri i ka se u dagayɔrɔ la ni o ye Moribabugu ye station Orix masurunya la Coy nɛgɛjuru sira 70 41 27 59 66 23 18 58 baara ɲɛdɔn o ka to baara dɔn b'a bolo DSC Samake construction maaw u b'u ka baara u b'a ɲɛdɔn. Anisa Jallono bi k'aw lasɔrɔ Mali Kunnafoni TV lajɛbagaw aw minnu bɛ k'an lajɛ Mali kɔnɔ Mali kɔ kan aw bɛɛ lajɛlen ni ɲantuma aw bisimila bi an ka kunnafoniyaw kɛnɛ kan. Kunnafoni daminɛ la ka sanga ni kunungo alamisa ye novembre kalo tile 28 sanba 2024 an ka jamana furancɛ fanga ɲɛma général d'armée Assimi Goïta a kɔni ye cidenkulu dɔw kɔni bisimila kuluba palais kɔnɔna la minnu yɛrɛ minɛnen tɔni tundo Russie jamana vice premier ministre yɛrɛ kɔni fɛ ni a bɛ fɔ ma ko Alexandre Novak sigi kɔnɔna la u kumara fɛn caman kan ni o kɔni bɛ tali kɛ walasa u bɛ se ka bolodi ɲɔgɔnma kɔni sinsin cogo min na jamana fila ni ɲɔgɔn cɛ ni o ye Mali ani Russie jamana kɔni ye i ka dɔn k'a fɔ courant ko ta fanfɛla fɛ ka taa se économie ma fo ka taa se finance yɛrɛ ko ɲɔgɔn ma lajɛ min kɛnɛ kan an ka jamana ministre des affaires étrangères tubinɔ ni o ye Abdoulaye Diop fo ka taa se an ka jamana économie et des finances fana ministre ma Aluseni Sanu. Kasanga ni araba don tɛmɛnen ni o kɔni kɛla conseil des ministres i n'a fɔ a bɛ kɛ lalala cogo min na araba o araba an ka jamana kɔnɔna la an ka jamana furancɛ fanga ɲɛma général d'armée Assimi Goïta a kɔni ye laɲiniba dɔw kɔni sigi sen kan an ka jamana gouvernement kura u kɔni mina baara kɔni kɛ minnu kan kosɛbɛ minnu kɔni mina baara bɛna don bala u bolo kosɛbɛ o kɔni taara i ka dɔn k'a fɔ i jɔ fɔ jɔyɔrɔ 8 bɔɲanko kɔni na laɲiniba fɔlɔfɔlɔ min yɛrɛ kɔni kɛlen don an ka jamana gouvernement kura yɛrɛ kɔni fɛ u k'u jija ka se ka basigi ani lakana kɔni sigi ka na an ka jamana kɔnɔna ni o ye défense et la sécurité o ye wa o kɔfɛ domaine filala o kɔni tɛ dɔwɛrɛ ye ka se ka fɛn min ye ka dɔn k'a fɔ baara kɔni sinsin ani ka se ka jɛlenya kɔni sinsin walasa ka yurugu ani tilenbaliya ani i ka dɔn k'a fɔ injustice ka se ka o kɛlɛ cogoya min na jɔyɔrɔ sabanan o kɔni kɛra mun de ka se ka wulikajɔ kɔni kɛ walasa ka se ka population ka se ka fɛn min ye baloko ani ka dɔn k'a fɔ sɔrɔko ka se ka o nɔgɔya cogoya min na an ka jamana o kɔnɔna la jɔyɔrɔba nanina ka se ka yɛlɛmalibaw kɔni don an ka jamana kɔnɔna la fɛn min ye kɛnɛya ko ani jamana ɲɛtagali ko olu koɲɛw la fo ka taga se a bolodi ɲɔgɔn ma o koɲɛw fɛnɛ kɔni na jɔyɔrɔba duruna o kɔni kɛra kalanko ye ka se ka fɛn min ye fɛɛrɛ bɛɛ kɛ walasa ka se ka kalanko ka se ka o kɛ ka ɲɛ ani ka se ka baara kɔni di ka dɔn k'a fɔ sifinnakaw kɔni ma cogoya min na u sisinna yɔrɔ wɔɔrɔnan min fana kɔni kan ka se ka basigi sigi ka na fɛn min ka dɔn k'a fɔ sigidaw kɔnɔna la cogoya min na ani hakilisigi cogoya min na o la jɔyɔrɔ 7 la o kɔni sigila ka na ka se ka bolodi ɲɔgɔnmaw kɔni sinsin an ka jamana ani jamana wɛrɛw ni ɲɔgɔn cɛ an ka jamana ka ɲɛtagali o sira kɔni fɛ bonya ani karama o kɔnɔna la cogoya min na kɛrɛnkɛrɛnnenya la AES jamana ni o ye Alliance des États du Sahel kɔni ye o la u jɔra yɔrɔ 8 min kɔnɔna n'u bɛna baara fana kɛ o kan kosɛbɛ o de ye kɔni ye ka se ka condition kɔni créer cogoya min na walasa fɛn min ka dɔn k'a fɔ jamana ɲɛmaa sigi kalafili kɔni baaraw bɛ se ka labɛn k'a kɛ k'a ɲɛ cogoya min na ka sɔrɔ yurugu ma kɛ a la jɛlenya kɔnɔna la ani bonya kɔnɔna la walasa ka se ka transition kɔni o ka ban cogoya min na ni ne kɔni bɛ an ka jamana gouvernement kura kɔni bolo u bɛna baara kɛ minnu kan kosɛbɛ ka se ka sinsiko ka kosɛbɛ walasa jaabi ɲuman kɔni bɛ se ka sɔrɔ cogo min na donna a nata olu kɔnɔna la o kama an ka jamana premier ministre kura a kɔni kumala ni o ye Abdoulaye Maiga ye a ye a yira k'a fɔ ko a bɛ foli ta ka taa an ka jamana ɲɛmaaw kɔni yɔrɔ fo ka taa se a ka gouvernement maaw kɔni ma ko wa ko ni ala kɔni sɔnna ma u bɛna wulikajɔ kɛ ka se ka ni laɲiniba 8 ninnu kɔni ka u lawaleya cogoya min na a kɛcogo ɲuman o yɛrɛ fana o kɔnɔna la.
anga jamana fintigilakaw ye a kunnafoniya di ka sanga ni kunungo ala musa kɔni ye ko tɛgɛ kɔni kɛla réseau dɔ kɔnɔ ni o kɔni banbagaci kulu dɔw kɔni ye minnu yɛrɛ kɔni dogolen kundu attaque min kɛla anga jamana faba kɔnɔna la ka bɛn ni septembre kalo tile 17 kɔni ye ka sanga ni kɔɲɔw kɔni a yirala ka fɔ matan kɔni bɔnɛna a ni na u ka ni attaque ninnu kɔni senfɛ kɛrɛnkɛrɛn la minnu kɔni kɛra wagati laban na Bajangara marabolo kɔnɔna la ani Mopti ka olu fana fɛ yen nɔ. Nina abina fɔ wagati kɛla o kɔni kun yamaruyalen tɛ Senegal jamana kɔni kɔnɔna la ni o ye an ka jamana kɔni quartier Nina kɔni ye a kunnafoniya di la fɛn min an ka jamana au conseil des maliens de l'extérieur kɔni fɛ ko an bɛ wagati min na i ko sisan quartier Nina kɔni a bɛ se ka présenter fɛn min ka dɔn ka fɔ Senegal jamana kɔni fan bɛɛ fɛ i n'a fɔ gafe sɛbɛntiyali. Ameta Nyoro marabolo kɔnɔna la fɛn min ye Nyoro marabolo direction régionale des productions et des industries animales o kɔni bɔra ka kunnafoniya kɔni di ko an bɛ wagati min na i ko sisan fɛn min ye aviculture ni o bɛ tali kɛ baganmisɛnninw kɔni marali la o bɛ ka fanga sɔrɔ kosɛbɛ Nyoro marabolo kɔni kɔnɔna la nka min yɛrɛ kɔnɔna u ye a yira ka fɔ ko marabolo ɲɛma o ni an ka jamana ɲɛma olu kɔni ka dɛmɛ fanba kɔni bɛ a la ka da kan u kɔni ye u jɔyɔrɔma don kosɛbɛ u ni ka dɔn ka fɔ nin bolofara in kɔnɔna walasa a bɛ se ka san kɔni sɔrɔ cogoya min na nka an bɛ wagati min na i ko sisan hali sisan u kɔni bɛ dama kasi tigɛ kɛrɛnkɛrɛnnen la baganmisɛnnin marabagaw kɔni ko u kɔni tɛ se ka juru kɔni sɔrɔ i ka dɔn ka fɔ yɔrɔ caman kɔni fɛ juruta yɔrɔ caman na walasa ka se ka u yɛrɛ dɛmɛ ni o kɔni ye o kama u kɔni bɛ o laɲini fana kɔni kɛ ka fara i n'a fɔ jamana ɲɛmaaw kɔni dɛmɛ kɔrɔ minnu dɔ u ye kan. National Golomasiri Tabaga maa 1354 Boyanko olu ka formation kɔni kun cɛla minnu yɛrɛ kɔnɔna muso la ka 541 kɔni bɛ a la ka sanga n'u ka formation kɔni kun cɛli ye o kɔni kɛra lajɛba dɔ kɔni senfɛ kunungo min yɛrɛ kɔni kɛnɛ ka an ka jamana état major de la garde nationale ni o ye général de brigade Famuke Kamara kun bɛ a kɛnɛ kɔni kan nin kɛra sababu ye ka se ka fɛn min ka dɔn ka fɔ ni maa kofɔlen ni o ye maa 1354 minnu kɔni bɔla ka gardiya finiw kɔni ta k'a yira ka fɔ kala gardu ye wa u kɔni na baara kɛ ka se ka faso kɔni kuma bɔ an b'a fɔ ala k'u faga se u ka baara olu kɔnɔna la. An ka jamana minisiri ɲɛmaani o général de division Dr Abdoulaye Maïga ni ale an ka jamana premier ministre kɔni ye ale senabɔli kɛ kunungo sɔgɔmadafɛla wagati kɔni fɛ ka taa EDMSA yɛrɛ kɔni soba kɔnɔna la min yɛrɛ kɔnɔna a bisimilala an ka jamana direction générale de l'EDMSA yɛrɛ kɔni fɛ nin kɔni visite in kɛra sababu ye ni maaw bɛ se k'u jigida kan ko baaraw kɔnɔna boloda walasa ka se ka fɛɛrɛ kɔni sɔrɔ an ka jamana kura ko o cogoyaw la. Kasangani kunungo alamusa an ka jamana ministre de l'industrie et du commerce Musa Alassane Diallo ale kɔni station kura dɔw kɔni inauguré ni ko ye olu kolobo kari min kɛra an ka jamana kɔnɔna la station minnu kɔnɔna camion caman b'a la ani machine mafɛnw caman kɔni b'a la min yɛrɛ kɔni bɛna kɛ taji mara yɔrɔ kura kɔni ye an ka jamana o kɔnɔna la lajɛ yɛrɛ kɔni kɛnɛ kan fɛn min ye directeur général de l'agence kɔni kun bɛ yen nɔ ni o ye Alimamun Aga Alassane fo ka taga se Bamako commune wɔɔrɔnan kɔni o mairie fɛnɛ kɔni ma Aminata Jakite ani ka taa se maaba caman wɛrɛ kɔni ma ɲɛfɔlu kɔnɔ a yirala k'a fɔ ko ni station kura yɛrɛ kɔni jɔra i ka dɔn k'a fɔ hectare 1 de kɔni bonyanko kan min nafolo kasabi bɔlen tɛ la i jɔ fɔ sɛfɛ wari miliyɔn 400 bonyanko yɛrɛ de kɔni na an b'a fɔ ala ka station kura jɔli kɔni kɛ an ka jamana dayɛlɛli sira kura dɔ fana kɔni ye. An bɛ taa kɔkan kibaru la an bɛ taa Tchadi ka olu fɛ yen nɔ Tchadi ministre min ɲɛsinnen don ka jamana kɔkan ko ma ni o ye ministre des affaires étrangères ye ni a bɛ fɔ o ma ko Abderrahmane Koulamala ale kɔni ye a publication kɔni kɛ ministère yɛrɛ kɔni ka page officielle sanfɛ ni o ye bɔlɔsira sanfɛ fɔ min ma Facebook wa o kɔfɛ a kunnafoniya kɔni carila Tchadi jabarani sobaw kɔni na k'a yira k'a fɔ ko Tchadi jamana kɔni bɛ a ɲini fɛn min ye force armée française ni o ye France jamana ka finitigilaka minnu bɛ Tchadi jamana kɔnɔna la u k'u ka kasaw kuru u ka taa ka bɔ u ka jamana kɔnɔna la nin laɲini kɛla Tchadi jamana fɛ Mali Burkina Faso Niger kɛlen kɔfɛ ka u ka kunnafoniyaw fɛnɛ kɔni di an b'a fɔ hali bi ala ka farafin jamana bɛɛ lajɛlen kɔni bɔ jɔnya juru la. An bɛ segin ka na Senegal jamana kɔnɔna la fɛn min ye Senegal jamana ɲɛmaa Bassirou Diomaye Faye a bɔra ka kunnafoniya kɔni di ka sanga ni kunungo alamisa kɔni ye ko a b'a ɲini force armée française fɛnɛ kɔni bɛ Senegal jamana kɔnɔna la u k'u ka kasaw kuru ka taga bɔ Senegal jamana kɔnɔna la a ye ɲɛfɔli kɛ ka sanga ni a ka laɲini kɔni kun ye ko ka d'a kan France jamana kɔni ka finitigilaka minnu bɛ a ka jamana kɔnɔna la o tɛ ale ka jamana ka yɛrɛya kɔni segin a ma o ko fɔ o kama k'a b'a ɲini France jamana kɔni ka militaire bɛɛ lajɛlen kɔni ka segin ka taga u bɔyɔrɔ olu kɔni na ni déclaration fɛnɛ kɛla ka bɛn ni Tchadi jamana fɛnɛ kɛlen kɔfɛ ka ni déclaration kelen yɛrɛ kɔni kɛ hali bi ala ka farafin jamana bɛɛ lajɛlen kɔni sankɔrɔta.
mali kunnafoni bolo sira lajɛbagaw aw kulo garisɛgɛ kɛra ni kunnafoniya ne bi an b'a fɔ aw ni ce a ka lamɛnliko ɲuman o kɔfɛ aw minnu bɛ fɛ k'aw ka jagofɛnw lakodɔn k'a ka cakɛdaw lakodɔn a y'aw sɔgɔ mali kunnafoni direction commerciale la nɛgɛjuru sira minnu bɛ tɛmɛ an ka ja olu duguma aw kan bɛ sini ni ala ma basi kɛ ni aw la ala k'an si jɔ kuma kɔnɔ k'an ka jamana basigi